Sandoka wale nyimando ka sali ala kira bakani Muhammadu do ana so diga sanu ana ka sahaba kerengerelew ani mamunu tuguru la ni bara nyuma kali foka se don laba mala kanina obela jelen yola o ko fe amba fon fol kan min damne kishi a chamanja hine ala bani barkai amba den tebe shirif la jaba maliko na maliko ka amba fo ko wale nyimando sanga an wati bela jelena o kanyima dalila bi anga jam kan kerengerelen konna na amba wala donya ka fo ani an karamo bado mi yombulo mi mewele ko Sharif Isa Baba Haidara bi anya bismillah anga plateau banka plateau min konna na amina kuma ala kira ba modin sano Imam Hussein alayhi salam Imam Hussein jondo akalla mo kera chogodi ani ajoba do yana ngado wala ndakono ami sigan karamo ma assalamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. نلا سنامي فولي كلا عبد الله كتلشرف لا من باب لا جلفو كوفي كا لا جلك لا بفو كأهل البيت نو يكلنا سمو كانوا مغو توغولا ني تون سرافة ني حتى تابلو سرافة أمبيا بلا جلفو. الحمد لله ان شاء الله. استاذنا بي ان ولي ان plateau ben sans fait ambi fe ki dado ala kira modin sanma Imam Hussein alayhi salam. Okay. John Hundo akalla mo kira chugodi ana jogoba do. Okay. Sabula Imam Hussein akakoma dogo jema na. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم على كأنبي صحابة على ككسرين نماك على كراكا أني أسمعه بلاجلي أنكرم هو يني علمي كأنه جون دي إمام الحسيني نيكو الحسين بي إسلامية سوسيتي كنو أنغا ني جمانا نكونانا adonen do ni atawani hali karambalu ba don ikame mogoma wa fo ko ala kiraka flano donc mo ba don o ti tawabo ko de kira ere ka lu betu mo na modon do ko be anfiano foto chamona ni ko Ali ya Ali donen do atoma Badra Saja Ali Alu ano otuyo lu donen do beba don fana ka ko kira balmakedo ni ko Fatima tada na woli tuyo Fatima Anta Fanta Fatima ta Bintu Binta Umu nimbe Fatima ta Baturu do ho Batulu donc nimbe Fatima ta oyin nimbe ba fo ko Bintu ya Rasulullah ko ala kira dem sodo donc Alassane oye wa fo ko flani tokele hani koroni do do wala Al Hussein ali Fatima ta dendi okoro ala kira mode flanando ala kira demso Fatima ta o de flanando donc a bangina hijra sananina okoro kira tali Madina san sabana akoro ke bangina no Imam al-Hassani mais hijra sananina o Shaban kalo afo mimo ko sungolo mankono o kle saba Hussein bangina ka keno oyi o be beto samima oyi l'an 626 donc a kanyina ma damne na ola kata kunche hijra san bioro ani kelena o be to kan 680 ma l'an 680 okoro Hussein san biduru ani wolonvla na balo donc Hussein de façon générale a faye Imam Ali ibn Abi Talib ina fambara ko fo mo bo don aka baro chaman bi aka masala o chaman bi alhamdulillah ambora ka lere ka anniversaire o kera Rajaba kalo konana o kleta ani saba a bamso o de Fatimatu Zahra ala kira demso taraka kominto ni a fo mi mako sulalatu Rasulullah ala kira bono bi jati mo million hake mi jiyo kono a bɛɛ bɔra Fatimatu Zahra de la. Donc Hussein ba de Fatima ta ye. Ala kira yɛrɛ tun bɛ Hussein ni a kɔrɔkɛ wele la de ko a denw. Anw fɛ a kun t'a fɔ ko mɔdenw. Mɔgɔ wɛrɛw de b'a wele ko ala kira mɔdenw. Voilà, ala kira mɔdenw. Mais ala kira yɛrɛ tun bɛ a fɔ ko a denw de don.
o masala sɔrɔla cogo min na najidi nasaraw ni kira ka mubahala la ko i denw labɔ an b'an denw labɔ i muso labɔ an b'an muso labɔ i yɛrɛ ka bɔ an ka bɔ donc o ɲɔgɔn ye yɔrɔ la jɔnni kɛra alakira yɛrɛ ye Seydina Ali de kɛra alakira ye o de kama kira bɔra ni Fatimata ye o ye Ali muso ye ka bɔ ni Hasan ni Husaini comme a denw parce que Ali kɛra Ali yɛrɛ ye donc alakira b'a fɔ yɔrɔ yɔrɔ la a b'a fɔ ninnu ma ko ibni al-Hasan wal Husain Seyida saba bi janna a ko Hasan ma ko inna ibni haza ko ne den min filɛ nin donc Fatimata den do kira mamaren do d'accord a denmuso den do nka a yɛrɛ y'a bila a denya place la donc alakira bɔnna minnu bɛ wele ko al-Husainiya olu bɛɛ bɔra Imam al-Husain de la parce que kira ka bulonda da kelen de do mais da nin na ba tan fila de bɛ a la ka wele k'a fɔ i ye Sharifu ye kira bɔnna ye i ma i ka kɛ Hasan bɔnna ye i ma i ka kɛ al-Husaini bɔnna ye donc o ye Husaini ye majamu tɔgɔw b'a la i n'a fɔ a tɔgɔ de ko Husain o ye arabu fɛ mais alikabu bɛ yen nɔ a fɔ a ma ko a ka majamuni i bɛ se k'a mɛn gafe dɔ la n'o ko al-Husain al-Zaki walima Rashid al-Tayibu al-Wafi al-Seyd al-Mubarak donc ani al-Sibtu a ka ca parce que ni mɔgɔ ɲɛna i b'a ye bɛɛ bɛ i ye cogo min na ale bɛ i ma jamu ten tɔgɔ ye kelen de mais hadamaden ka kɛta ani kanubaga bɛ i ye cogo min na ani diɲɛ ni mɔgɔ minnu jɛra hali ni kanubaga tɛ olu bɛ i ye cogo min na donc a bɛ fɔ o de ma k'a fɔ ko o de ye i jamu ye Husaini jamu ka ca bari a jogobaw olu ka ca. Ni Ala sɔnna Ustaz Isa Husaini an y'a dɔn maa min don an bɛ fɛ k'a dɔn a ka lamɔ kɛra kɛcogo jumɛn na ni Ala ka jɛn. ok Husaini y'a fɔ kira den do lamɔ ye ni hadamaden bangena an bɛ lamɔ filɛ nin ye si hakɛ dɔ ye mais hadamaden bɛ labɛn de lamɔ bɛ daminɛ silamɛya ka sariya la n'a fɔra den ka lamɔ a bɛ daminɛ depuis a bangebaga choisili de la donc Husaini lamɔna ni a fa ye a ɲɔgɔnna a kufu a kilasi ani min bɛ se ka jɛ ka lamɔ kɛ n'o sugantili Husaini ka lamɔ daminɛ n'a ye Husaini lamɔna ni a ba ye ye cɛ suganti k'o k'a fa ye min b'a dɛmɛ den ninnu na parce que n'a ma lamɔ fo lamɔkɛlaw de ka sɔrɔ donc o ye bangebaga ka hakɛ dɔ de ye a ka mɔgɔ de ɲini ani mɔgɔ min bɛ jɛ ni Ala ye den latigɛ u bɛna jɛ ka den lamɔ donc o kɔfɛ ni den yɛrɛ bangena lahala dɔw kan ka k'a la alakira ka sunna la min bɛ bangebagaw dɛmɛ lamɔ yɛrɛ la a fɔ o ma ko ka misiri wele a tulo la Husaini bangenen alakira sallallahu alaihi wasallam a nana Ali ka so a ye Ali yɛrɛ ɲininka hali a tɔgɔ o bɛɛ bɛ lamɔ fɛ a ye Ale ɲininka ko i ye den nin tɔgɔ da cogo di u bɛ kisa daminɛ depuis Hasan na ahlu sunaw ka fɔcogo yɛrɛ la olu ko ko alakira nani a ye Aliyu ɲininka a ye n den nin tɔgɔ da cogo di n den Hasan na ko a ye n den nin tɔgɔ da cogo di ko Ali ko a ma ko Harbu o kɔrɔ arabu fɛ ko kɛlɛtigi quoi kɛlɛ walima kɛlɛtigi c'est à dire wala ma ko kɛlɛtigi mais o mot le o kɛlɛ yɛrɛ de mais anw fɛ i b'a fɔ mɔgɔ ma ko kɛlɛtigi bon donc o y'o ɲɔgɔnna de donc a fɔlen ko Harb ko alakira ko ko non nin tɛ Harb ye nin Hasan de Hasan Hasan ka sɔrɔ la sin ma sama o tɔgɔ kun dɔnnen tɛ larabula yɛrɛ Hasan de y'a fɔlɔ i b'a mɛn kira ka sahabakɔrɔba ko Hasan o sin samanen don mais Hasan o kun tɛ yen nɔ o ye kira yɛrɛ ɲininka ko Hasan ye jɔn de ye a ko Musa balimakɛ dɔw ko Musa balimakɛ Haruna ko den dɔw tɔgɔ ko Shabara Ebrikana o kɔrɔ o de bɛ bɛn Hasan ma arabukan na o kɔrɔ ko ɲumanba voilà ɲumanba o de ye Hasan ye a ye den nin tɔgɔ da ko Hasan donc kira ka lamɔ siraw fɛ den tɔgɔ yɛrɛ fana éducation na den ka nasiyatu lamɔ dɛ
tɔgɔ in fana jɔda b'a la ni den tɔgɔ dɔ wele tɔgɔ dɔ la i b'a ye a b'o fari da quoi o lahalaw bɛ na o de kama ko a y'a denw tɔgɔ ɲɛ o ye Ala kira ka kumakan dɔ ye a ko Haribu tɛ ko Hasan donc Hussein fana bangenen a nana tuguni u ye den wɛrɛ ta ka d'a ma o kama a ko ma ko a ye n den tɔgɔ da tɔgɔ jumɛn de ŋaniya ni n den ye ko Ali ko a ma ko Haribu tuguni a ko bal ko haza Hussein ne ye ɲumanin de ye o fana ye Haruna denkɛ filanan de tɔgɔ ko Shabar kira ye Haruna den saba de tɔgɔ da Aliyu den saba la Shabar Shubir ani Mushbir o de kɛra Hasan Hussein ani Mohsen voilà ibrikana donc a ko nin den tɔgɔ dara ko Hussein o ye ahlu sunna ka nin kɛcogo ye ala kulli hal an b'a ye nu ka bonya bɛ a la Aliyu ka kan kɛlɛtigi parce que diɲɛ ye waati de ye a ma fili mais kira fana k'a kɛ ta fana o fana ye k'a lakilen k'a ɲɛ donc an b'a fɔ dɔrɔn a ka bonya bɛ yen ko kira y'a tɔgɔ da donc alu betu fɛ n'o ye siyaw ye olu ko Ala kira ɲininkara Ala kira ye Aliyu ɲininka den ninnu bɛɛ tɔgɔ la ko Aliyu ko ma kanu ka ninnu tɔgɔ da e ɲɛ non nin tɔgɔ tɛ bɔ ne yɔrɔ donc Ala kira y'u tɔgɔ da ala kulli halin an mago bɛ min na kira de ye tɔgɔ in bɔra kira de la et puis tɔgɔ in ye wayu de parce que kira tɛ ni Musa ma bɛn ani Haruna ma bɛn o kɔrɔ a ɲɛfɔra a ɲɛna de donc a ko Musa balimakɛ Haruna den fɔlɔ de tɔgɔ ko Shabar o bɛ bɛn arabukan na ko Hasan a den filanan ye Hussein Shubiri o bɛ bɛn arabukan na Hussein a den sabanan ye Mushbiri o de ye Mohsini donc o kun ye Fatumata den sabanan min ni kɔnɔ tiɲɛna mais arabu fɛ den tɔgɔ tɛ da kuma caman bangeni fɛ dɔw bɛ don kulo la bangeni na mais tɔgɔ labɛnnen don depuis muso mana garisɛgɛ depuis furu yɛrɛ bɛ kɛ dɔrɔn i b'a sɔrɔ den tɔgɔ bilalen bɛ yen nɔ olu bɛ ɲɔgɔn wele den tɔgɔ la ka sɔrɔ den yɛrɛ mana yɛrɛ Abu Kida Ummu Kida donc o ye olu ka cogoya ye donc Ala kira nalen an bɛ Hussein de la Hasan ta kɔfɛ a ye den min ta a y'a da a tɛgɛ kɔnɔ donc fa azana fi uznihi a ye seli wele n'o ye azani ye a y'o kɛ Hussein kinin kulo la ka tila ka ikama kɛ Hussein numan kulo la ka tila k'a da don a nɛn don Hussein da kɔnɔ donc o kɔnɔ bɛ den fɛn de a den ma cogo min na dumuni d'a den ma cogo min na donc a da don a nɛn don a da kɔnɔ o kɔrɔ Hussein ka kuma fɔlɔ a binnen dugukolo sanfɛ o kɛra azani de azani min bɔra kira yɛrɛ kan de la kira kan Ala kira misiri wele y'a dama koba ye mais Ala kira yɛrɛ ka misiri wele kan o de kɛra Hussein ka kuma fɔlɔ ye ka mɛn dugukolo sanfɛ a kulo fɔlɔ ye o mɛn kulo filanan ye fɛngɛ mɛn ka tila ka kira daji donna da kɔnɔ ka kɔn Fatumata sinji fana ɲɛ ka sɔrɔ kira joli de bɛ ka boli a farikolo fana kɔnɔna na donc gunoba bɛ o la kira y'o guno kɛnɛmana fɔ bɛɛ ɲɛna mais ale ka sokɔnɔtaw fana y'o dama duguma gundu wɛrɛ tuguni a ko den min ka kuma fɔlɔ mana bɛn azan ma n'o ye parce que azan bɛ daminɛ de Allah lafzu jalala de y'a ye et puis azan bɛ taa laban ni lafzu jalala de Allahu akbar donc n'i y'a bɛɛ fɔ ka ban i bɛna se la ilaha illallah o kumana ale Allahu de bɛ kumakan ni ɲɔgɔn cɛ et puis kuma in bɛɛ ye Ala mankutu de ye kuma in bɛɛ ye Ala ka ci de donc a kɛma fana ye Allahu ye lafzu jalala donc a bɛ taa laban lafzu jalala la tuguni n'o ye Allahu ye tuguni donc ko den ka kuma mana kɛ ni o ye a bɛ Ala kan mɛn a bɛ a to mɛn a bɛ ladili mɛn donc ka bɔ Ala kira yɛrɛ yɔrɔ o la Hussein ka lamɔ Hussein lamɔna Jibrila jigin du de kɔnɔna na wahayu jigiyɔrɔ donc mɔgɔbaw fana cɛ la mɔgɔba minnu ni aya kɛrɛnkɛrɛnlen jiginna o kan ayatul kisayi ayatul tatihiri wala إنما يريد الله ليذهب عنكم رجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا donc aya bɛ mɔgɔ minnu kofɔ Ala kira yɛrɛ Fatima Ali ani Hasan o sɔnni bɛ olu la o kuma aya bɛ mɔgɔ minnu kofɔ o sɔnni lamɔna olu cɛ la ayatul mubahala mɔgɔ minnu nana jɔ a kɛnɛ kan n y'a fɔ ka tɛmɛ o sɔnni bɛ olu cɛ la a nɛmɔ o sɔnni lamɔna lamɔ wahayu yɛrɛ lamɔ yɛrɛ bɛ kɛ cogo min na o du yɛrɛ kɔnɔ
kɔnɔ o formation kɛ yɛrɛ la o sini lamɔnɛ de ala kira kɛrɛfɛ Fatima t'a bolo Aliyu bolo a kɔrɔkɛ Imam Hassan o cɛ la fana tuguni donc Hussein ka nasiya kɛra ten tɔ ala kira ya jogo dafalen bɛ Hussein na ka fara kan a ye togo ni ala kira ye togo bɔlen no Aliyu jogo bɛ a la Aliyu ka dɔnniya bɛ a la Aliyu ka sabali bɛ a la Aliyu ka cɛfarinya b'a la bari a joli b'a la mais a lamɔna a bolo parce que joli bɛ nɔ bɛ ye fɛn na mais lamɔ fana nɔ bɛ ye fɛn na tuguni joli ni mɔgɔ joli ye mɔgɔ ye o tigi ka ko dɔ bɛ k'i la mais hali ni joli tɛ mɔgɔ dɔ ye lamɔ yɔrɔ fana o fana bɛ o nɔ fana bɛ yen o bɔra kiraya joli bɛ Hussein farikolo la o b'a ɲɛ kira ka lamɔ b'a la hali ni mɔgɔ wɛrɛ joli b'a la o b'a ɲɛ a fɔ Hussein ma ko Hussein ye kɛmilu de donc a ka lamɔ kɛra nin cogoya de la denmisɛnnin tɔw lamɔ cogo la mais bangebagaw la fisa man t'i bolo parce que n'a ka éducation ye o denmisɛnninw bɛɛ la fisa man ci ye a ye o sɔrɔ n'a ka lamɔ cogo ye parce que kira sɔnmɔgɔw tiɲɛ don o kɛrɛnkɛrɛnna ala fɛ mais ala ye fɛn dɔ k'u la mɔgɔ kana jigin ala la cogo min na o kɔrɔ ala de y'o kɛrɛnkɛrɛn ka bonyaw k'u ye bonya bɛɛ bɛ kira ka du kɔnɔ Seydi Shuhada o ye Hamza ye o ye kira ka sokɔnɔna ye Seydatu Nisa'il Alamin o ye Fatimatu Zahra ye Seydu Rusuli o ye Muhammadu yɛrɛ ye donc Seydu Shababi Seyda Shababi Ahli Janna o ye a ninnu yɛrɛ fana filɛ tuguni donc o ye ala y'o kɛrɛnkɛrɛn n'a ye mais n'ala ye mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛn ala fana bɛ siran tɔgɔ jugu ɲɛ dɔw kana fɔ mun ala bɛ ninnu kɛrɛnkɛrɛn k'an to ten sinon foyi tɛ o n'an cɛ mais i b'a sɔrɔ terrain yɛrɛ kan walahi u bɛ ko k'u tɛ se k'a ko i b'a dɔn ko ala ma a dabɔ a kama ten wala u n'a ka kan u bɛ fɛn kɛ min b'a mériter quoi donc Hussein lamɔna sabali kɔnɔna na a lamɔna dugadiya kɔnɔna na a lamɔna hinɛ kɔnɔna na a lamɔna makari kɔnɔna na ani gɛlɛyaw fana kɔnɔna na n'o ye fantanya ye fantanya min o lamɔna fantanya ni kari kɔnɔna na ani majigi ani kira ye fɛn minnu fɔ fantanya la n'o ye ka sabali n'a ma ɲɛ i b'i yɛrɛ fɔ mɔgɔ min k'i fɔ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ se k'i dɛmɛ mais yɛrɛ bonya c'est à dire i ka bonya dafalen o tulubul hawaïda bi izzati nafsi fa inal umura tajri bi maqadiri ni mɔgɔ bɛ fɛn ɲini mɔgɔ fɛ n'a gɛlɛyara k'i ka danbe tu la ka yira dɔrɔn a tigi la bi ka gɛlɛya ma n dɔgɔnin ye n kɔrɔkɛ ye n sigiɲɔgɔn ye ne bɛ se ka juru don na walima ka fɛn di yan mais kana nafigiya kɛ i kana taa a ma fɔ min ma nakariya mɛ namiya ka i da don a ka ko dɔ la walima k'a ka moto minɛ k'o jɔ k'a ka samara siri k'a fɔ a ma ko patron ka sɔrɔ e kun t'a wele ten parce que e mago bɛ a bolo fɛn na n ko Hussein lamɔna du min kɔnɔ gɛlɛya tun bɛ yen nɔ fɛn kun tɛ a bolo depuis fa in yɛrɛ bɛ bɔ ba in nɔfɛ tuma min na gɛlɛya tun bɛ yen fo a ka furunafolo sɔrɔla ka kɛ Aliyu ka nɛgɛgoloki dɔ de ye a ka diriw dɔ de ye tuma min na kira ye den d'a ma a ko nani furunafolo bɛ ko foyi t'ale bolo a ko diriw dɔ b'i bolo n delila ka min d'i ma Baduru don a ko tiɲɛ don ko nan'o ye o bɛ kɛ Fatumata furunafolo ye maintenant o ma kɛ Fatumata kun kungorodonna min fila min ni bin de bɛ a kɔnɔ a b'a ka daran kɔrɔ dɔ ani ka tafe kɔrɔ dɔ ani ji bitɔni bole o dɔw ani kale dɔ ani golo o bɛ da golo min kan donc Hussein bangena o fɛn kɔnɔ na k'a fa n'a ba sɔrɔ la ten denmisɛnnin wɛrɛw fana bɛ yen nɔ olu bɛ condition ɲɛnamaw na mais o ma deli k'a fɔ ko kɔngɔ b'u la mɔgɔ m'o dɔn kɛnɛmana fɛ o de kama aya dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا donc ko innama nuti'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukuran o fɔra Aliyu ka denba de ma Hasan de delila ka bana Hasan bananen ko bana ni gɛlɛyara walima Hussein fila dɔ la kelen banana bana ni deguna Aliyu y'a dafale ni den kɛnɛyara mɛ tile kelen sun Fatumata ko na tile kelen sun ka fara kan den fila fana ko k'u bɛ tile kelen sun donc nɔgɔya kɛlen sa o y'u bi ka dafale yufuna bin nazari u bɛna dafale nin u bɛna kɛ donc u ye sun don ji la ani tamaro gansan hali caman yɛrɛ fana tɛ donc yanni tile bɛ gan suntigɛ waati sunanen na ko Fatumata y'a ka daran kɔrɔ dɔ de di Aliyu ma ka t'o feere pour que u se ka ɲɔmugu dɔ sɔrɔ ka buru dɔ dilan takula dɔ dilan k'u dafalen
donc ali taara o feere kana o feerelen sa o takula o y'a kɛ dilayɔrɔ 3 de ye sisan komi tile 3 donc o ye o ɲɔmugu in bɛɛ tila ka kɛ 3 ye n'a ye nin dun bi sini an bɛ nin dun sini an bɛ nin dun donc min bɛ dun bi o de bɛ labɛn sisan wulada in na sisan o labɛnnen sisan ka bɛn o mɔgɔ 4 dɔrɔn de ma kun 4 ma donc o bɛ ka don furu la tuma min na sanni a bɛna mɔ tile ma bin fɔlɔ yatimɛden dɔ nan'i jɔ k'a fɔ ko fisabilila ne yatimɛden de ye a ti n kɔ a ti ɲɛ kɔngɔ bɛ ne na mɔgɔ jigi tɛ tigɛ nin du in kɔnɔ ya ye kiraya du ye kiraya jogow bɛ yan kiraya danbew bɛ yan nɔ hinɛ bɛ yan makari bɛ yan nɔ mais ale bɛ ka yɛrɛ fɔ ninnu bɛ gɛlɛya min na ale yɛrɛ t'o kɔnɔ yɛrɛ quoi mais a ye mankutu ni ye fɛn min fɔ a ye ɲɛsin a sɔnyɔrɔ de fana na donc ninnu ye ɲɔgɔn filɛ an kɔni foyi t'an bolo nin kɔ donc ali y'a denw filɛ denw bɛɛ jɛnna n'a ye ko an kɔni t'a ka nɔgɔ muso fana ko ten donc ali ye gɛrɛbu wele a y'a ta k'a d'a ma yatimɛ u ye ji de kɛ ka sun tigɛ ani tamaro jalan dɔ donc tile filanan fana o ye tile filanan ta nin parce que dɔ wɛrɛ se ka dilan tuguni parce que a dilanlen don tile 3 tile filanan fana ta dilannen tuguni miskinɛ dɔ yatimɛ nana miskinɛ nana kuranaya de bɛ a fɛn ninnu jate ɲɔgɔn fɛ miskinɛ dɔ fana yatimɛ miskinɛ nana miskinɛ delikɛla de peut-être a bangebaaw bɛ yen nɔ mais c'était olu ye donc delikɛla dɔ nan'i jɔ u ye ɲɔgɔn filɛ o kɛra n'a o kunun ta si u y'o ta u y'o d'o ma tile 3nan fana tuguni asir dɔ nana n'o ye prisonnier de guerre dɔ ye a b'a fɔ ma ko asir donc o dɔ fana nana i b'a fɔ k'u bɛ ka kɔrɔbɔ de wa kun ka kɔrɔbɔ ala yɛrɛ de fɛ parce que ala bɛ ka lakali ala kira ɲɛna o ma taa nin fɔ nin ma kɛ mɔgɔ si ɲɛna fo delikɛla ninnu wa delikɛla ninnu fana ma taa rencontrer ala kira fana ɲɛna ko n bɔra i dɔgɔnin fɛ u ye nin kabako in kɛ donc u y'o fana ta k'a di ala de ko wa yutimuna ta'ama ala hubbihi ninnu bɛ dumuni kɛ ladumuni kɛ ka sɔrɔ ala hubbi ka sɔrɔ kɔngɔ bɛ olu yɛrɛ la mais a ditɔ u bɛ k'a di nin ka kɔngɔ ka bɔ o de bɛ olu yɛrɛ nisɔndiya quoi sinon dɔ bɛ se ka taa a y'a nɔgɔ bɔlen don hali mɔgɔ tɛ se k'a ka dumuni sɔrɔ k'a kɛ aw kɛrɛfɛ donc ala hubbi kɔrɔ de olu yɛrɛ a diyara olu yɛrɛ ko nin kɛra quoi ko nin tɛ gansan ye quoi ala hubbi donc i mago bɛ min na kisa in bɛɛ kɔnɔ Hussein lamɔna o kɔnɔna na k'a fɔ ko fɛn tɛ sɔrɔ kɔlɛbɛ kuma dɔ la donfini de bɛ taa feere kuma dɔ la samara bɛ taa feere kuma dɔ la fɛn dɔ bɛ taa feere o min mana sɔrɔ tuguni u bɛ mɔgɔ wɛrɛ ta gɛlɛya ka taa o ma den ninnu ma u fa lakari a la quoi u m'u fa lakari a la u m'u ba lakari a la donc u jɛnna ni o ye donc i b'a ye Hussein lamɔna o lamɔcogo la jogo ɲuman caman fana tun b'u la parce que nin y'u kolocogo ye u tun bɛ kɔngɔ muɲu mais diinɛ min ni u bilala o ɲɛmɔgɔya la jɔyɔrɔ fana na n y'a fɔ u ye ala dɛmɛ Hussein a fɔ ma ko sifatul khuluqiya Hussein tun ye mɔgɔ ye mɔgɔ min lamɔna Seydul Bariya kɛrɛfɛ o jogo caman tun bɛ a la majigi ani sabali kitabutigi b'a fɔ ko wa kana Hussein ko Hussein jogoba dɔ ye imanuhul azimu billahi a ka limaniya kun ka bon ala la kosɛbɛ kosɛbɛ a ka kun dalen don ala la sɛbɛ sɛbɛ yɛrɛ la limaniya kun ka bon ani lahara la et puis wa tahallihi bil ilmi shari et puis sariya dɔnniw fana Hussein tun b'a dɔn parce que ale den de don kira mɔden de don donc o ma to ten wayi bɛ jigi u fɛ olu bɛ fɔlɔ ka ko ninnu mɛn sanni kɛnɛmɔgɔ cɛ mais dɔnni wɛrɛw u tun b'o ɲɛɲini fana u fa fɛ ani mɔgɔ wɛrɛ fɛ donc u y'u jogo don ni ala kira yɛrɛ jogo ye a min fɔra ko wa innaka la ala hulukin azimin Hussein jogo dɔ ye kun ye ko wasikati billahi a kun dalen don ala la donc ale kun ye ladege yɔrɔ ye exemplaire tun don shaja kun b'a la n'o ye a fa yɛrɛ jogo ye i bɛna ye a bɛ fatu don min na kebara don na i b'a dɔn ko kana sujan 83 mɔgɔ 83 ale ka kɛlɛbolo Ibn Sadi ka kɛlɛbolo ye mɔgɔ 30 tariku dɔ ka fɔli la mais a kɔni kun ka ca ni olu ye pe olu ma bɔ kɛlɛ kama mais kɛlɛdenw nana u kunna olu bɛ ka taa hijira de la u bɛ ka taa kufa de u wololen don donc u ka dumuni n'u ka faliw n'u muso ni denmisɛnninw dɔrɔn bɛ Hussein nɔfɛ a taara don kɛlɛ de kɔnɔna na a ti kɛlɛ min kalama fiyewu n'u dun labɛnna fana k'a fɔ ko Hussein bɛ ka nalen n'u kɛlɛboloba ka taa kunbɛn donc Hussein y'a ye fɛn min na sariya min b'a la
la a ko ko imale no fe kile shegina don a de munun be Hasan de munun be no a no fe mo mun be no a ko ni ko imbe ne de no fe ni ya na ma be ka yere ta a be ka yere ta donc a tora cham o shima songata donc kele be ke ko na jigina mo fagara donc wa fu o sini ki yere di ako ale ngona ale ta yere di ita azalili wa au ikrar al abidi mo sekera mo mina no bina bolo fla di walma jon kolele no ata bolo fla di me atega ta sonen do ni ko ale o sini ngona te hay hata min zilla ako ne ngona te sram fio fembe fo esra donc ko iza kana dinu muhammadin la yastaqimu illa bi qatl fa yasuyufu khuzini ni dina ti jo muhammad dina ti jo ni ne husaini fakalite donc bamuru ko o labe donc asara jeya konana amasira inshallah wa kana fadilan kaseera sawmi was salati kira modo mu ni jogo bani che fara ko fe o jogo fan fla mais ala boto yere fa na ala kuma to di useni kun ye mo min tu me shika seli ke barala suna ka sebenina karbala shia la sebenina useni shiraka seli de kala de boto aga tilisi useni shira nyana de ala boto la fo do je fayiri de seli ko fe so kele o aba mi fa domina inshallah wa salati seli fana shiraka seli et puis atume son fana na aduna wa yuqalu na hajja 25 hajjatan mashian hiji shemuga ani duru usini odeke kabo Madina kata hiji ke maka kasigi asena odona kilo keme woro alhamdulillah ayo ke nyere ma kono shemuga ani duru Allahu akbar usini oke alhamdulillah ustaz ami foki wala jumada ki barkada tele la bara e watila ko siyatala tele ala dakhurnya fla foli kan khallasi an la jaba bela jelema kuma kun jokuma ona ani kerengere le yana amba tanti Aisha an sega emission si ka wulna ma foli la sama sabula imam Hussein ka ko ale wulle me ka jola kusba okay ala ka ambe sawa ma foli min bana ambo nyishi ankara mogode ma bari ni ko no fen sebe no de me a chama datura donc wale yere de kila somo fo akili ba ka $80 depuis 90 kasi fo 91 ma afo mi ko islamia tarugo o kati yere kati bisabani sabado a basile ngumbe oseni ka kisade ka no Karbala fengeni donc wa bi kila somo ko nu fo toro mi soro we gele mi soro donc wa bi nyafoli chama ke oka o yemo ko chama bo o ka toro kalama parce que nyafo ku mo ko donen kundo me chama bu donoro kira modo no kira fe no badra ali fen me ka don ko de windo wi soro ni islam manto yere bulu na fi bulu donc donna kosobe awoni fe ni se son madana dara kala selide o de se fe amba fana ye u jorota ala kira ka kola ka damne aliula amba tanti jarabe oke kana se Fatima tu Zahra ma tanti Famata be oke kana se Imamul Hasan ma tanti Halima da Maisha boke donc kana se Imamul Husaini na sisa o ka be fana ba kala ma Imamul Husaini ka anniversaire nasu de be oke quoi parce que tanti Aisha be arbaina de ke ale kuma fla be ke quoi arbaina ni fenge be donc ko yere kama ay dadi Abraham Soma ay Imam Hussein ka maulidu donc togo donc nasu Traoré no ye ankara mo Sherifa le furumso foloy donc wale de be o fen be sigale de togola arbaina de tante Aisha mais fen o togo de ani a be marché ka fo anga la be nga keta o chama be olu de bulu mais fe o fe na drono mi do ala be bu ka drono do ala alhamdulillah abi foko nga ko a de majara ni ni me ba soro be bu ka drono do ala ka tigi de mo wulu ku jo fona yere donc o solidarité be sirifla mi foli ka ma fo na shu ala ka afanga se amin ya rabbi o be million de do ni na o be million de do et puis o fona ba ke yara ka somo ka kuma ka ni la ko na mi fo la nuridu minkum jazaan wala shukura wallahu tibaraka danyini ne bo shiriya Allah subhanahu uti deme nyini ne bo shiriya inshallah hali ne mo mene u deme ko warmina
olu de ka birige kɔfɛ u b'o don a la u t'a fɔ donc bon n y'a labɛn ka ban donc n bɛ nin bila san wɛrɛ wallahi ne b'o seereya u b'a don a la quoi hali a tɛmɛnen u bɛna wari min di u kan ka hinɛ ni fɛn minnu kɛ u b'a ta o sira ninnu fɛ ka sɔrɔ la événement yɛrɛ tɛmɛna fana yɛrɛ donc an b'o fo ka karamɔgɔ fo k'a ka denbaya fo k'an karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo donc k'aw yɛrɛ fana fo Serifula bɛ événement baw bɛɛ ɲɛma ka diinɛ accompagner o y'a yɛrɛ ka slogan ye donc k'aw fana fo awa k'a ka ɲɛmɔgɔso bɛɛ fo k'a ka partenaires fo alhamdulillah ala k'an bɛɛ sababa amin ya rabbi Haidara an baraji merci alhamdulillah rabbil alamin an baden tebe Serifula lajaba malikona malikoka an b'a fo ko kura ka waliɲuman dɔn kurafa daminɛ an y'a yira la k'a fɔ ani an karamɔgɔba bɛ ɲɔgɔn bolo Sherif Isa Mahamani Sherif Haidara an y'a wele a y'an bonya k'an ka wele jaabi a bɔra ka laseli min kɛ an b'a deli Ala subhanahu wa taala fɛ Ala k'a n'a ka mizani wa taala fɛ Ala k'a n'a ka mizani giriya n'a ye k'aw fo ka waliɲuman dɔn aw minnu bɛ yen n'aw tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲina ni an ka nin jamukan kɛrɛnkɛrɛnlen ninnu tɛ fɔ aw kɔ an b'a deli Ala subhanahu wa taala fɛ Serifu barika Ala k'a don an ka sɔrɔw la Ala k'a don an siw la wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin shukran lakum fi amanillah